Mohamed Dahir Farah ye Somali American Network Association SANA ɲɛmɔgɔ ye. A ka baɲumankɛtɔn bɛ baara kɛ ka Somali jamanaden minnu ne Lameriki jamanadenya sɛbɛn b'u bolo, ka tuguli kɛ u n'u ka bɔ jamana Somali ni ɲɔgɔn cɛla la. Nin ye a san 10 ye, a bɔra Lameriki jamana la ka segin a kɔ ka taa sigi Somali jamana kan, nka a ma sɔn k'i kɔ don Lameriki politiki la. Farah bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ka wote kɛcogoyaw kan, a ye min kɛ poste fɛ. I casted my vote. Ne ye n ka vote latɛmɛ poste fɛ. An ye baara kɛ bɔlɔlɔ sira dɔ fɛ min tɔgɔ ye ko FPCA, Federal Post Card Application. A bɛ gafe dɔ d'i ma, i bɛ i yɛrɛ ka kunnafoni fɛn fɛn min b'i kan, k'olu ladon a kɔnɔ. A laban fɛ, i bɛna i bolonɔ bila a la, ka i ka adresse, i b'o don a la, i bɛ sɔrɔ k'a bila ka taa. Lameriki ka lasigidenso min bɛ Somali ani Kenya jamana kɔnɔna na de ye a baaraw ninnu latɛmɛcogow n'a kɛcogow jira an na. Wa ne ye n ta lawaleya, nin y'a a kalo 1 ye. Ne hakili la, ayiwa, n ka fɛn bɛɛ bɛnnen bɛ ka bɛn vote in kɔnɔna ma. Everything is set for myself. Farah ka fɔ la, awa, Somali bilala gɛlɛyabaw de kɔnɔna la ka sababu kɛ yɛlɛmaba minnu n'o o kɛra Lameriki ka kɔkan politikiw la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min kɛra ka kɛɲɛ ni dɛmɛ ani lakanabolow kan. A bɛ sinsin kosɛbɛ, a ye misali minnu sɔrɔ a ka Ameriki jamanadenya o tali la ani a jɔyɔrɔ a ka communauté kɔnɔna la. Wa a ko ko a haminen don fɛnɛ, taabolo kura wɛrɛw kana na don a kow la min bɛna kɛ gɛlɛyabaw wɛrɛw ye Somali jamana bolola la, ka kɛɲɛ ni dansagokɛlaw olu kɛlɛli siraw ye. Lameriki jamana ka kɔkanko politikiw latɛmɛ siraw, ne ye min jate sɔrɔ n ka nin sigili sen fɛ Farafina gun kan, Somali jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la, k'an to n ka Lameriki jamanadenya ka fara n ka Somali American Association baɲumankɛtɔn o ɲɛmɔgɔya kan, o de ye k'a yira k'a fɔ ko Somali foroba fanga sɛgɛnna kosɛbɛ waati min na Lameriki foroba fanga ye a ka dɛmɛw ladɔgɔya kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni lakanabolow ye. Ne hakili b'a la, a kɛra ka fanga to Donald Trump de bolo. Farah ye a lase k'a fɔ ko ka ca ni Somali jamanaden Lameriki jamanadenya sɛbɛn bɛ minnu bolo 4000 ɲɔgɔn ye, minnu seginna u kɔ ka taa n'u u sigilen bɛ Somali marayɔrɔbaw kɔnɔna la nin waati in na, ne a kɛ n yɛrɛ ye baarakɛla ka ca, ani minnu bɛ Somali foroba fanga yɛrɛ kɛrɛfɛ, ani minnu yɛrɛ kɛlen bɛ organisation internationale olu baarakɛlaw ye. A mɔgɔw cɛla, Mohamed Aden Dini, ale ye adamadenw ka hakɛw lasagolibaga tɔnkuluba min bɛ Somali wasabulon kɔnɔna la, ne u baselen bɛ Mogadishu, Somali jamana faba kɔnɔna la, o tɔnden ye. A y'a yira k'a fɔ ko nin kalata ninnu nafaw Farafinna jamanaden minnu kɛlen bɛ ka Lameriki jamanadenya sɛbɛnw ta kan ye, sira de ye Lameriki jamana bolo ka u ka baarakɛfɛnw n'u ka baarakɛminɛnw Farafinna gun kan la sinsin, ne ka tila ka dɔ fara u ni Farafinna jamanaw ka baarakɛɲɔgɔnyaw siraw kan k'u makɔgɔ. United States Farafinna jamanadenw bɛ Lameriki jamana ka dɛmɛba de makɔnɔ na. Farafinna jamanadenw bɛ halisa a fɛ Lameriki ka dɔ fara a ka dɛmɛw kan ka ɲɛsin Farafinna ma. O siraw kan, n'i bɛ kan ka ma Farafinna jamanaden minnu yɛrɛ kɛlen bɛ ka Lameriki jamanadenya sɛbɛnw ta, i b'a jateminɛ k'a fɔ, awa, k'u u bɛ fɛ de ka Lameriki jamana ye a bɛ dɛmɛ kuraya tuguni ka ɲɛsin Farafinna ma, ne ka tila k'a sinsin k'a mafa. A ka sarankani dɔ senfɛ VOA ka kunnafoni siraw fɛ Mogadishu, Lameriki lasigiden min bɛ Somali jamana kan, Richard Riley, ye a lase k'a fɔ ko Lameriki jamana ye Somali ka dɛmɛbaga jamana belebeleba fɔlɔ ye ka kɛɲɛ ni lakana bolow ye, ko o sira kan kɛlen bɛ ka dolari nafolo miliyari 10 ɲɔgɔn na o de labila san caman nata ninnu kɔnɔna la. Baarakɛlaw dɛmɛw ani baarakɛminɛnw musakaw bɛ kɛ ni nafolo. A ye tasibila kɛ Somali jamanaden minnu kɛlen bɛ ka Lameriki jamanaden sɛbɛnw ta, olu ka dɛmɛw kan, ani minnu seginna u kɔ ka na Somali yaasa ka bolo don u ka fasojɔ baara la. We're very proud to have over 100 Somali jamanaden caman seginn'u kɔ de ka na dɛmɛ kɛ ka se k'u ka jamana jɔ. An bɛ tasibila kɛ u ka seginniw ye, o y'anw nisɔndiya kosɛbɛ. Ne bɛ se ka min fɔ, an bɛ se ka jigiya kɛ a taabolo kan kosɛbɛ, sabula fɛn nafamaba de don. Maintain the hope. It's very important and it's real. Haka ja, u yɔrɔ ka jan kosɛbɛ Lameriki ka kalataw sun sigilen bɛ yɔrɔ minnu na. Somali jamanaden minnu kɛlen bɛ ka Lameriki jamanadenya ta tɛ ka vote u ka jamana dɔrɔn ye, n'o ye Lameriki jamana ye, nka u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Somali yɛrɛ jɔli n'a sɔrɔ ɲɛtaw ni a basigili la kosɛbɛ, ne siraw dilanni ye ka tuguli kɛ Lameriki jamana an'u ka jamana ni ɲɔgɔn cɛla la, yaasa ɲɛta bɛ se ka sabati cogoya minnu na.